Bela jelen folen no ya min ye jani sanfɛla la k'aw bɛɛ fo k'aw waleɲuman dɔn. Falay bamananw ko yɛrɛ wolo ani jamu bɛ wolo nka ani to a tɛ wolo dɛ. Kamalenkɔrɔ fana falay i kɛwale o de y'i jamu ye. Adama Namakɔrɔ fɔma Ala ka hinɛ a la a ko yɛrɛ fɔ k'o tɛ waso ye falay. Maa ka ɲi kuma dɔ la i yɛrɛ da. Bi an bɛ mini ko su kora cogo o cogo falay dugu de bi jɛ. O ye yelen ye, o ye jɛlenya ye, o ye tilennenya ye, o ye Ala ka masaya ye falay suko ni dugusajɛ. Sɔgɔma in na wolomasiri tabaw n'u dɛmɛbaa n'o ye AES jamana 3 Mali, Burkina, Niger ale ni Irisiw ka Afrika Corps ko baara jumɛnw sigira sen kan nin waati laban in na. Irisilakaw ka ja min bɛ n'a fɔ ma ko RT ale ye munumunu salo kɛ ka nɔnfɔnda kɛ kɛlɛdagaw kɔnɔna na Mali, Burkina, Niger u ka kɛlɛkɛcɛw bɛ ka dɛmɛ ta ka don cogo min na ka ɲɛfɔli kɛ a la. N'i ye ja in bugunatigɛ lajɛ falay a bɛ daminɛ ni anw ka Général d'armée Asimi ye. Baara belebele minnu sigira sen kan Mali wolomasiri tabaw ni min ye kɛlɛ taabolo kura ni Irisilakaw ka dɛmɛ hukumu kɔnɔna na. Ja in bɛ tali kɛ kalansenw, baara kɛcogo, drone, wulikajɔw min ye AES jamanaw kɔnɔna na baaraba minnu sera ka kɛ ji dalen no olu sɛnɛ ka Irisilakaw fɛ u ka jabɔ in na sa u y'a yira k'a fɔ ko yɛrɛma yira tɛ, waso tɛ, damayira kɛnɛ tɛ nka min ye baara mun kɛra yɛrɛwolo ni fasoden ɲumanw fɛ o dali do sɛnɛ na k'a yira k'a fɔ jamanaw bɛ yen olu ye san 10 kɛ u ma se ka min kɛ bi Irisiw ni farafinna jamanaw ka bolo ni ɲɔgɔn na basigi bɛ ka na dɔɔni u yɛrɛ kɔni y'a yira sa waso tɛ k'a fɔ ko ka min ye k'a yira k'a fɔ k'u ye fɛn kɛ min ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ nka baara in kɔnɔna na ji dara minnu sɛnɛ kan kosɛbɛ n'o ye baara belebelebaw ye utukalo san 2023 u ni Mali wolomasiri tabaw ka wulikajɔ senfɛ Kidali ale sera ka dayɛlɛ o bolo ni ɲɔgɔnma in o y'a yira sa k'a fɔ min ye Irisiw ni Malidenw ye Afrika Corps kɛrɛnkɛrɛnnenya la ale ye dɛmɛw ta ka ɲɛsin an ka wolomasiri tabaw ma Kidali baara la. Tɛlɛ tɛ tɛlɛ ye, kulugosi tɛ kulugosi ye, wulikajɔ tɛ wulikajɔ ye, min ye kunbɛli tɛ kunbɛli ye, dugujukɔrɔmugubɔli tɛ dugujukɔrɔmugubɔli ye, k'a daminɛ Gao ntɛnɛn na ka na se ANEFIS ma ka tila k'i kunda Kidali dugukɔrɔna ka baara minnu kɛra a la u y'a bɛɛ lajɛlen wɛrɛntɛ. O kɔfɛ u y'a yira k'u ma dan o ma koyi banbanciwale ni jugawale kɛbaw u ka fɛɛrɛ jugu u ka jan jugu u tun bɛ bingali minnu kɛ bi Mali kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ kɔni k'u ye taabolo falen o ma falen dɔwɛrɛ la sabula wolomasiri sabaw ka dagaw olu labɛnnen don k'u kɔnɔ kabi yɔrɔ jan sɔmi mana k'u ma gosi de bɛ ta ka ɲɛsin u ma o de y'a to u nana ta kɛ sa min ye tajita mobiliw ye ka ɲɛsin olu ma. Bolodi ɲɔgɔnma in ye nɔbɔ fana kɛrɛnkɛrɛnnenya la Nizɛrikaw fɛ yen Nizɛri bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ baliya minnu kɛra hali n'o y'a sɔrɔ Mali ɲɛmaw san daminɛ na u y'a yira sa k'a fɔ Irisilakaw ka bolodi ɲɔgɔnma ani Mali ni ɲɔgɔn cɛ u sera ka nɔbɔ ko caman na san daminɛ na ɲɛmaw y'o fɔ min ye Irisilakaw yɛrɛ ye u y'a yira sa ko Nizɛri fɛ yen baara caman sigira sen kan min ye cɛdenw bolo donni ye min ye cɛdenw labɛnni ye min ye kɛlɛ ɲɛfɔcogo ye dugukolo in yɛrɛ n'o ye Nizɛri ye ale ka bon cogo min baara bɛ se ka k'o la cogo min na nka fɛn kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ yen n'o ma tɛmɛ maa si kan janvier kalo tile 29 san 2026 banbanciwale jugawale kɛba maa 40 olu de wulila k'u b'u kunda min ye Ɲame ale pankuru jigi kɛnɛ kan min ye Irisilakaw ka sɔrɔdasiw ye u jɔyɔrɔ bonyana la kosɛbɛ banbanciwale kɛba maa 20 u y'olu bɔnɛ u ni na u ni Nizɛri sɔrɔdasiw maramafɛnw motow minɛn wɛrɛw min ye doni girimanw ye n'o ye lansorokɛtiw ye u y'u bolo da nin bɛɛ lajɛlen kan a nɔgɔnin fɛ Nizɛri jamanakuntigi n'o ye Abdramani Tchani ye ani Nizɛri wolomasiri tabaw ka minisiri n'o ye Modi Salu ye olu yɛrɛ nana kɛnɛ kan ka na min ye sɔrɔdasi ninnu fo Irisiw taw ale ni Nizɛri taw wulikajɔ ni baara ale kɛcogo ɲuman na Burkinakaw fɛ min ye Irisiw ka sɔrɔdasiw ye kibaruya ɲuman dili sɔrɔdasiw labɛnni u bolo doni Nizɛriya wolomasiri tabaw yɛrɛ y'a yira sa ko 100 sarada la 74 olu y'o de minɛ u ka dugukolo la bi dugu 400 ka taa se dugu 400 ka taa se dugu 500 ma o bɛɛ lajɛlen bɛ Burkina sɔrɔdasiw ka yamaruya kɔnɔna na bi ala ni u ni Irisilakaw ka bolokajɔ ja in na fana Irisilakaw y'a yira k'a fɔ olu ka bolodi ɲɔgɔnma u bɛ kibaruya di u bɛ minɛnw di nka minɛn minnu filɛ nin ye jamana ninnu yɛrɛ de bɛ wari don minɛn ninnu na k'u san
irisilakaw olu bɛ sɔn min ma u yɛrɛ kana maaw dege a baara kɛcogo la kana maaw dege kɛlɛ kɛcogo la o de la bi Mali Burkina Niger min ye Afrika kɔri ye a nɔ k'a bɛ ka ye nɔ ye min don k'a dogolen tɛ a ka ɲi dugudenw da olu de ka se k'a fɔ dugu yɔrɔjan caman bɛ bi olu lakanalen don jamana ninnu kɔnɔna bi min ye yɔrɔ belebeleba olu caman lakananen don fɛɛrɛ ni dabali kura minnu sigira ka minɛn kuraw sigi sen kan o baara bɛ se ka kɛ cogo min Afrika kɔri a ko o fana bɛna boloda n'Ala sɔnna a ma don nataw la o fɛɛrɛ kuraw o wulikajɔ kuraw ka ɲɛsin Bamananfɛn ka wale kɛbagaw ma o fana bɛ ka nɔnfɔn kura minnu bɔ k'o bɛna yira bɛɛ lajɛlen na i n'a fɔ u ye nin ja ninnu olu yira cogo min Falaye nin ye ɲinini ye Afrika kɔri ni ale ye sɔrɔdasiw ye irisilakaw tɔgɔ la u ye jateminɛ minnu kɛ u yɛrɛ ka baara n'u ka wulikajɔ la an ka jamanaw kɔnɔ nin waati labanw na k'a fanba ye min ye o ye k'an yɛrɛ bolo don Falaye olu bɛ ka jate min bɔ waati bɛna se u taa waati bɛ se yan'u ka taa minɛn minnu filɛ u sogolo yɔrɔw u labɛn yɔrɔw drone dɔw bɛ yen blindé dɔw bɛ yen kisɛ dɔw bɛ yen k'olu mansinw n'o dilanyɔrɔ n'o usines ka sigi an yɛrɛ ka jamanaw kɔnɔ Falaye an yɛrɛ k'an jija an kolo la n'an y'an sɛmɛ olu la ka wuli k'an jɔ an k'a dɔn ko n'i ye dunankɛ temaraba ye don dɔ la Falaye don dɔ la i b'a tɔbɔraba fana ye